ni a ka duguden ba 300 de ka bon ni Côte d'Ivoire woroduguyanfan bɛɛ ye. Tiɲɛ do Yakubadugu do ni o ye tukɔnɔsiya dɔ ye, nka bi manfalen do mandenkanfɔla de la. Elhaji Idrissa Fadiga ko ten, ale ye mara in sigibaga kɔrɔ ye. Man Yakubadugu le, mais bi ni ka min bɛ mandenkanfɔla manso kɔnɔ ni k'o bɔ manga lɔ a tɔ man ca. A bɛɛ bɛ wele fɔla. A b'a fɔla olu le ma ko julaw, dɔw ko malenke, mais mon chemin ko le ko jula. An bɛ malenke le ye. Mandenka minnu bɛ man ya, comme ne bɛ kuma la ɲamane, ne an faso le bɛ tuba ye. Kɔyalu bɛ ye, gbɛkalu bɛ ye, mawukalu bɛ ye, o bɛɛ ye manden ye. A bɛɛ bɛ julakan fɔ, mais a fɔɲa le bɔlen bɛ ɲɔgɔn ma. O kuma na, walasa an ka faamuyali sɔrɔ o bamanankan ninnu kan, an gɛrɛla a fɔbagaw la. Bamba Madu a ye mɔɔkakan fɔbaga ye. Olu ka ca kosɛbɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ. Mɔɔkawa caman an y'olu premier le tubale. Fɛndaw mɔɔkaso lɔ le o ni ganwe o ni sɛfina o ni wayinɔ o ni tukɛ tubakɔlu kyawe bayola bɛɛ kɔso vayaso bɛɛ mɔɔkaso an bɛɛ bɛ tu ɲɔgɔn kan kamiyana bɛɛ bɛ mɔɔkayɛlen nɔ. Mandenka bon wa a kan bi fɔ ka caya Côte d'Ivoire, Mali, Lajinɛ, Burkina Faso, Ghana, Gambie ani jamana dɔgɛrɛw. Côte d'Ivoire yan mandenkan bolofara ka ca. Nin kan ninnu bɛɛ kɔfɛ, Julaba, Bunjali, Gbɛkan, olu dugu ninnu fana bɛɛ n'u ka bamanankanw bɛ yen. A si ni si ta tɛ kelen ye. Dɔw bi ɲɔgɔn ka kan faamu wa dɔw fana tɛ ɲɔgɔn ta mɛn. Kan dɔnnibagaw ka fɔla, nin so caman ninnu bɛɛ buruju bɔra Mali, Lajinɛ ani Burkina Faso. Musa Kone ye jagokɛla ye. A fana ko mandenkanw la bamanankan de ka gɛlɛn. Mɔɔkakan mɛn, an bɛ julakan mɛn, an bɛ bamanankan mɛn. Julakan ka gɛlɛn dɔɔnin, o ye bamanankan ye. Mɔgɔ minnu bɛ ka fɛ ka julakan kalan, i bɛ julakan tɛrɛ an bɛ min fɔ nin, il y a pas problème. Ça c'est commercial. Mais n'i bɛna bamanankan kalan, o ka gɛlɛn dɔɔnin. Elhaji Idrissa Fadiga y'a jira k'a fɔ ko nin kan ninnu bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ mandenkan de la. Même jɔbalu minnu bɛ sotigi ye, o bɛɛ bɛ manden de. Jɔbalu manden de. An bɛɛ bɛ mandenka le. Sigiyɔrɔ le ka an bɔ ɲɔgɔn ma. A bɛ fɔla jɔbalu le ma ko Manden du Sud. An minnu bɛ malenkɛlu ye, nous sommes les Mandins du Nord. Ma mara jagofɛnw fanba bɛɛ minɛlen to julaw de fɛ. Wa dugu fanba bɛɛ bi julakan de fɔ. N'a fɔ Côte d'Ivoire woroduguyanfan tɔw bɛɛ, jago bi kɛ yan nɔ ni julakan de ye. Alpha Ka, Man, Côte d'Ivoire, VOA Bambara tɔgɔ la.